Magazine du Mali filɛbaga aw ni ɲɔgɔn bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnya k'a fɔ ko maliyɛn minnu sigilen no Tunisie k'olu ka rapatriement daminɛna. An b'a ladɔnya tuguni k'a fɔ ko Mali météo y'a yira k'a fɔ ko ni avril kalo in funteni barika bɛna bonya. Ka dansigiliga ni bakuruba in na an b'a ladɔnya k'a fɔ ko Kajolo commune kɔnɔna la ko Borogoba k'olu y'u ka festival fɔlɔ kunbɛn week-end tɛmɛnen na. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la maliyɛn minnu sigilen bɛ Tunisie olu ka rapatriement daminɛna sibiridon marisi tile 4 san 2023. An b'a ladɔnya k'a fɔ ko mɔgɔ fɔlɔ minnu nana olu bɛ bɛn maa 153 de ma. Olu kunbɛla aéroport international Modibo Keita la. An b'a ladɔnya tuguni k'a fɔ ko étudiant ka secrétaire général min ye Mahamadou Maïga ye o y'a yira ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ ka situation min vécu Tunisie ko o situation tiɲɛna o ka gɛlɛn ko Mali ɲɛmɔgɔw ka cogoya ɲini walasa ka se ka taa u ka fasodenw nɔfɛ ko sinon u ka ni situation in gɛlɛyaba de ye. Comme an y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la Mali météo y'a yira k'a fɔ ko ni avril kalo in ko a funteni barika bɛna bonya ani tuguni ko kalo in bɛna bɛn sunkalo de ma. Population y'a yira k'a fɔ ko olu silannen no baro ni kurantigɛli ni ani ni funteni na ani tuguni kayikow y'a yira k'a fɔ ko ni wagati in climat stabilisé tɛ. Ka dansigilikɛ bi kunnafoni na Borogoba min ye Kajolo village dɔ ye olu y'u ka festival fɔlɔ kunbɛn week-end tɛmɛnen na. An b'a ladɔnya k'a fɔ k'u ka ni festival in thème-ba yɛrɛ kun ye Senufo ka culture promotion na préservation de kun kan. An b'a ladɔnya tuguni k'a fɔ ko ni festival in organisera ressortissants dɔ de fɛ. Ni le kun bɛ dansigilikɛ bi kunnafoniw kan aw k'an bɛn Magazine du Mali sanfɛ.